Mu Mbraga Yusu namu Yusu Karavati ndesani Bayininga Yusu afode ini sokoma marhabani somoka kene haba yaro ninga diro de o kadno go jugo gana muso yumana ninke jiro de ko make ninge jiro de somoka kene mantara cité ambi yere foki wala yumando haba ay wala alamsa enine ambe sigini kene nga femi donki baro sebe onye munu mi bo ikaro bisebe français kadela ambuta ningu yelema bamangala jama famba bo de famu mimba to kuna fonu biseka chari fa bela jele fe donki baro sebe mo fana uka wulika jo barka kabo unu ka kalmu kala o bi fa bela jele do nyona kaseka sebene ke ka de on maso ma jona fe ambuta ko lase bara en fana ma kele mbarate arajo keme chama be malikono yusu minu mi onga barata ninga monobo ambu bela jele foni kenenga ikaro dande folimina malide minu sigi me jamana ko ka Afrique gunka Asie gunka Europe gunka Amerique gun Oceanie gun ambu bela jele fo anga jemuka infana akadu ko sebe abiso nyana fi bo ula ko sebe femi anyiru festijo bay ngono ya ani femi ikado groupe renouveau ya ani mamunu be baraka no lu kon bi aywa janyuma ndi amaka camera ojo anga ani kan maka nyuma ta Ousmane Togo sira camera kata se Bouakar Jarama mako bada nyama ya so ka deme kono na la ikado ba musobolo Zakaria Fomba Segu ba musobolo ka ba bolo Zakari Fomba ba bolo ka representant ni kala sigide mimba Zakari Fomba kana kuma bonda sangra bo Segu ba musobolo musobolo ya va mambi boy nanga mako Zakaria Fomba nga nyamalo amba foka wala yimando ari maragaje daw bada foli nyama ba anga foli be ay op mana femi seba onye abome ka cha wati bolimbe yusumbi yere foki bismillah saha Antoine ki foki wala yimando ka fina ko minye katika udun anwa dugu maudun iburana kawe anye iyere bedi kunungo ngumbe katija katika rikoyi akadi de ne gunda do kakadi o katika de ni nyero be Yusuf ma bismillah bismillah Antoine ka fulla sanganu mana fleba ma ngam niya e am musaka ni barake iba soro ma do de be olubu magbange anye miye awa l'enfant de Copropin ale be awa femi be réalisation Ousmane Togo miye awa kado dogono ko Ousmane Togo wera ka fati kumbe ayuga la dala finindu no boray buguni ndashe miye awa kado sakoro meri mode sira kamera sira kolene sira jele no boray awa kado diongau miye gwansira bakane tarigu kole mi no be diongau bolo ko gwansira bakane ka dionda madia Bouakar Jara ayo bismillah Bouakar Jara oluka dugu ambe Bouakar Jara bada kafuka wali mono jamarugu kumbo kefa na ya lefu kuyate awakita mi awkado nunu mbela jelenke mbe ku ufaranga mi ga kunafuna se katase matta murama ngo boray mi awkado marndawye El Haji Papa Balo amba fana foka wala yman don ale moke ma awa minye andwani ki yere fo sanga ani wati minye awa kado wasolo nga ga kamale no Isa Kabatiribe ka fana fo ningenenga ko wasolo kay na le sabu ko ay na le sabu na ima sabu sura bismillah Isa Kaba ka foka wala yman don ma andwan unafone akumvola bibolo kunafone kumvola ni yadia sebe mbembulanga mako le destin amaleta ameta chake dala direction nationale et cadre des domaines et du cadastre ameta yeno anyema de Ablaye Diko anaka chedon ngeme ka wulika joke ni yalla je femi jien bara bulu kro titango mako numérique femi machine ko ne ka bara hotelia aywa femi ngoni Ablaye Diko ya naka chedon wulime ko baraka kusbe wasanga aywa dugulu ko du terengo katase foroma lu bela jele se ka to itigala tugo na anika lakodo kana se ka tunu ikado baro bela jele ko mi kenni ikado dagamana machine de sisa mimba to bela jele ko ni mi se ka lakana ikado dugulu ko ta faafe opmana femi ngoni Ablaye Diko anaka chedo kemako wulika jo bake ango femi mako ni na kadi mi ngoni ba to bela jele ka dugulu se ka enregistrer ikado ka
a dugukolo sɛbɛ i tɔgɔ la k'a ɲɛ a kana tunu a kana bɔ i taya la a ko n'i y'a lajɛ waasa dugukolo ko a bɛ se ka i nafa cogo min na n'o bɛ du dugukolo ko kofɔ ka taa se forow ma fɛn min ye domaine ɲɛmaayaso ye i ka dɔn ɲɛmaaba Ablaye Diko u ye wulikajɔba kɛ min kɔni b'a to numérique a ko bɛ se ka don ba la fɛn min ye ko ma ko application Nina Kadi ka sin k'a baara teliya i b'i ka téléphone bɔ i kun ka sin k'a digi ten k'a baara kɛ k'a ban ka i ma taa bureau kɔnɔ a ko n'i y'a lajɛ fɛn min Nina Kadi a application a man gɛlɛn koyi i bɛ sin ka taa Play Store kɔnɔ ten i taara Play Store kɔnɔ i ka dɔn Nina Kadi i bɛ sin ka télécharger n'i y'a télécharger ko baara in ka nɔgɔ kosɛbɛ i ka dɔn téléphone yɛrɛ b'a ɲɛ f'i ye k'an ka min ni min kɛ fɛn min kɔni y'i ka dutɛ yɛrɛ cɛmancɛ i bɛ téléphone de digi ka sin ka t'i jɔ i yɛrɛ ka tɛ cɛmancɛ la téléphone b'i bolo i yɛrɛ ɲɛ b'i ka dutɛ na a ko o baara kɛli k'o ɲɛ Ablaye Diko n'a ka cɛdenw kɛra sababu ye ni ka nin logiciel belebeleba ye k'a sigi sen kan fɛn min kɔni b'a to bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka lafiya application yi bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a matarafa i ka dutɛ walima i ka foro dugukolo ko ka se k'a nɔgɔya k'a namara k'a ban pewu i ka dɔn nin baara a bɛna kɛ o ye application i ka dɔn n'i y'a dayɛlɛ n'o bɛ application Nina Kadi ko fɔ téléphone yɛrɛ b'i sama ka taa i ka dɔn k'a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban fɛn min kɔni écran ye a bɛ bɔ ka taa téléphone bɛ bila i ɲɛ fɛn min ye i ka ayiwa terrain numéro ye a n'a sɛbɛnw ni olu don ka taa ayiwa ka téléphone kɔni digi i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye point bleu dɔ ye n'o ye i ka dɔn tomi bulalamani dɔ u bɛ se ka na bɔ ten wa i yɛrɛ ka dugukolo a bɛ se ka sama ten u b'a fɔ fɛn ma ko k'a zoomer k'a bonya k'a sama kana k'a bonya i bɛ t'i ka dugukolo yɛrɛ ni k'a lajɛ i yɛrɛ jɔlen i ɲɛ b'a la i b'i bolo d'a kan o fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye n'i ye danganiya sɔrɔ k'a fɔ ne ka numéro donna i ka dɔn nin ye ne ka dugukolo ye fɛn min kɔni ye bouton dɔ fana i b'o fana digi Nina Kadi i ka dɔn baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na ka enregistrer fɛn min ye i ka dɔn ayiwa galerie photo kɔnɔna la a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ na i bɛ tila k'a ta ka bɔ yen ka sin ka taa cyber dɔ la walima ka don bureau dɔ kɔnɔ ka sin k'a bɔ papier kan ten n'i y'a bɔ papier kan i ka dɔn i bɛ sɔrɔ k'i kunda yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko SPRDF o ye baarakɛ yɔrɔ dɔ i bɛ sin ka t'i ka dugukolo enregistrer k'a ban baara bɛ kɛ k'a ban k'a sɔrɔ mɔgɔ ma taa to ɲɔgɔn kan i yɛrɛ bɛ baara tilancɛ kɛ k'a ban téléphone na k'a sɔrɔ ayiwa a ma kɛ ni t'i bi taaba wɛrɛ ye o fana n'i y'a lajɛ n'i taara dépôt kɛ tuma min na fɛn min kɔni ye document original ye olu bɛ k'i bolo ani ka carte d'identité ani fɛn min kɔni ye carte tɔw ye i b'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'o da nin kan ni ka sɔrɔ ka taa n'a ye fɛn min kɔni b'a to i ka du terrain ko walima i ka foroko a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛnabɔ n'i fana ye i ka numéro don ka téléphone digi ni foyi ma bɔ ni téléphone ma foyi jira i k'a dɔn i bɛ wuli ka taa SPRDF in fana na ka taa relevé topographique kɛ sabu relevé topographique ye mun ye Yusu u bɛ mɔgɔ bila ka taa terrain kan ka taa jaw tali min kɛ olu ni satellite de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o fana n'u taara yɔrɔ dɔ lotissement kɛ walima ka yɔrɔ dɔ dilan k'a tigɛ k'a don machine kɔnɔ ka relevé kɛ i k'a dɔn ayiwa i tɔgɔ n'i ka du terrain ye ka di o de la sabu fɛn min application ye a n'olu machine bɛɛ bɛ jɛ ka baara de kɛ ni a fɔra k'e ta ma ye i bɛ taa i k'a dɔn n ye cakɛda min f'i ye sisan n'o ye SPRDF ye i bɛ taa relevé topographique bi kɛ o tuma i ka terrain bi yɔrɔ dɔn i bɛ lafiya sabu a bɛ se ka kɛ i bɛ t'i ta ɲini téléphone na i t'a ye n'o kɛra i bɛ wuli ka taa cakɛda in na ayiwa relevé topographique bɛ sɔrɔ ka kɛ o fana ka sɔrɔ k'i bila a kɔnɔna la min b'a to i ka dugukolo a bɛ se ka jira i la cogo min na fasiribaa kɛmɛ ka mun fɔ a y'a fɔ ko fɛn min kɔni ye domaine ɲɛmaayaso ye ani cadastre ye ko nin baara in sigi kun sen ka dɔ wɛrɛ tɛ a kun ye jamanadenw ka se ka lafiya jamanadenw ka se ka lakana dugukoloko la sabu dugukoloko mankan min b'a nɔfɛ bi Yusu a mankan barika ka bon a kɛmɛ ka cɛnni caman kɛ kiiri caman bɛ ko in nɔfɛ wa fɛn min b'a to nin ko in ka nɔgɔya jamana ɲɛmaaw fana ye danayaba ta k'a da maa min kan o de ye Ablaye Diko ye ni k'a kɛ i ka dɔn domaine maa ɲɛmaa ye ale fana ye wulikajɔba de kɛ diɲɛ machine kuraw ani diɲɛ yɛrɛ baara kɛcogo ɲumanw bi n'o ye numérique ye waasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na a kun ye maliden kelen kelen bɛɛ ka se ka nimisi wasa sɔrɔ min b'a to bɛɛ bɛ lafiya o fana Ablaye Diko n'a ka cɛdenw domaine ani cadastre maa bolo b'a baara la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn o fana Nina Kadi min filɛ nin ye i kɔni bɛna kɛ sababu ye ni ka maaw lafiya a application i ka du terrain enregistré ko walima i ka foro téléphone yɛrɛ b'a bɛɛ kɛ k'a ban i k'a dɔn i bɛ taa bɔ papier kan ka t'i ka terrain enregistré n'u ye sɛbɛn ye an Madi Diko ka sɛbɛnkun don an y'a bɔ le destin na ale ye ng'ale de fɛn min kun ɲininen don fɛ a y'a sama ka tila ka miliyari camanba de fara budget ka sa kɔnɔ miliyari caman an ka foli b'u ye
Anwan ni yo bla mi Nouvelle Horizon ne ba leta na Nouvelle Horizon ta mi ataki Sciences na le be sanve ko ataki dokere de ataki mi na kere mafla olu ko ni tanyana mi ma do be olu fana jogina wa mi ma do fana o cheni gerai minando olu ko ni jena mi poste de contrôle mi be Sciences ni awa ani san yɛrɛ du wonna ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ kilomètre damadɔ bɔ dɛ ni kɔni i ka dɔn maa dɔw bɛ yen n'olu ye terroriste ye janvier kalo tile 31 araba don ni terroriste ninnu u ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ kɛlen awa min ye poste min bɛ yen o poste u taara ka taa awa jɔjɔlimali jɔli kɛ min ye k'a lajɛ ka ninnu kɔni attaquer Antoine attaque o kɛlen sa min ye tarata su ani arabashu min ye ni wulikajɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la sanzo i b'a ye k'a fɔ awa min ye a kɔni a mankanba bonyana k'a sababu kɛ mun ye kunkan dɔw bɔra min ye maa kelen awa n'o ye jeunesse maa ye ani civil dɔ n'o ye mobilibolila dɔ ye olu kɔni taɲana maa 7 olu jogina min ye awa polisi 2 b'o la gendarme 1 b'o la ani civil 4 moto 6 olu jenina mobili kelen awa min ye o kɔni tiɲɛna moto kelen u y'o ta ni ka taa n'o ye poste kelen na awa min ye tiɲɛni n'o ye poste polisi ye Antoine o de kɔnɔna na ni maa kofɔlen minnu filɛ nin i b'a k'a fɔ ka wulikajɔ u kɛn bɛ ka yɔrɔ de jateminɛ kɛ koyi waati dɔ kɛra sɛbɛkɔrɔta kɛra n'o bɛ kita fɛ o kɛra janvier kalo tile 9 nendo min ye aw k'a dɔn ma gendarme 7 i k'a dɔn o kɔni gbɛlɛya taara k'olu sɛgɛrɛ an dɔn o de kɔnɔna na sa i b'a ye k'a fɔ min ye lakanabaliya tiɲɛ yɛrɛ la a ɲɔɲalen anw ka jamana kɔnɔ nka an kɔni famalen don k'a ye k'a fɔ k'u bɛ taa k'an ka kan kuturu kɔni ni ka to filenkolon ci ni ko da kolonji hali awa poste de police nu olu attaque kun dogara na min ye ni waati na an ka awa ma ɲɛma minnu bɛ k'olu kan ka wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to ni maa kofɔlen u kana dangari an ka awa yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu kan ka an ka lakana la sabati Seku Konate ni ale ka fasiri ye an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Nouvelle Horizon ni y'o bila l'indicateur du renouveau ne b'ale ta ko 721 nin ye video boli don an bɛ taa njɔ sɛbɛn ɲɛ 2nan na fɛn min ye u ko min ma ko JCI n'o bi jeune chambre internationale ko fɔ u ye wulikajɔba kɛ ni ka ɲɔgɔn ye ba kɛ a kɛra tarata dongo u ka session n k'a fɔ u ka assemblée statutaire n'o y'u ka lajɛba yɛrɛ ye san baaraw bɛ boloda min kɔnɔ u y'o baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban a ko n'i y'a lajɛ Ecuador DEVA y'a denkɛ mɛ maa min ma o ye an yɛrɛ burankɛ n'o bɛ Mustafa Dumbuya ko fɔ fɛn min kɔni u bɛna baara min kɛ san 2023 kɔnɔ ka taa bɛn o kan k'o bɛɛ lajɛlen baaraw ni k'olu n'u don a ko n'i y'a lajɛ ɲinɛntɛ in kumakun kun ye min ye o tɛ dɔwɛrɛ français kan la l'entrepreneuriat vert et la culture au cœur du développement des jeunes leaders. O kɔrɔ ye k'a fɔ fɛn min ye denmisɛnninw ka baara ko ka se ka i yɛrɛ kunkolo labaara min kɔni ye baara yɛrɛ ka se k'o kɛ fɛn min ye sigida fana lakananen n'o bɛ environnement ko fɔ ka taa se seko ni dɔnko ma i ka dɔn ni o senkɔrɔma don do k'o lapasa k'o bɛ bila u ka ɲɛmaaya kɔrɔ denmisɛnw fana bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na ka kɛ cakɛda olu ɲɛmaw ye olu baara a bɛ bila hakilina kɔnɔna na fɛn min Yaya Jarasuba ye ale min ye JCI yɛrɛ a ɲɛmaa ye san 2023 kɔnɔ Bamakɔ u k'a ma ko JCI 2023 Bamakɔ Ciwara a ko jeune chambre internationale Bamakɔ Ciwara ale kɔni ye jɛkuluba de ye jɛkuluba min ni sigira lakalani i ka dɔn u b'o baaraw kɛ kosɛbɛ seko ni dɔnko u b'o sɛbɛkɔrɔ lapasa kosɛbɛ o de la ko fɛn min kɔni ye olu taabolo ye fɛn min ye u kan ka baara minnu kɛ ɲina u taara olu bɛɛ lajɛlen ni k'a fɛsɛ a y'a préparé latigɛ fana k'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye i ka dɔn u ka baara ninnu dɔw ye san 2023 baara minnu bɛna kɛ ka bɛn o ka sɔn o ma min kɔni b'a to a n'a musakaw minnu bɛ don a da fɛ min b'a to baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na sabu n'i bɛna baara kɛ waati dɔ kɔnɔna la san kelen kɔnɔna la n'a ma sigi ka fara ɲɔgɔn kan ka taabolo dɔ jira ɲɔgɔn na a ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ min ni min kan ka kɛ k'a bɔ a da fɛ dɔɔni dɔɔni bɛn kɛra o ka sɔn kɛra o ma a y'a jira fana k'a fɔ ko lajɛba min filɛ nin ye a bɛna kɛ sababu de ye fɛn min kɔni ye baaraw ka ci u ni ɲɔgɔn cɛ min kan ka min kɛ o k'o fana kɛ fɛn min fana ko ma ko vice président communautaire
o ka sugandilu ka taa se fɛn caman wɛrɛw ma n'o ye titre de Sénat ye i ka olu baaraw bɛɛ lajɛlen fana olu dagura a y'a jira k'a fɔ fana ko nin ye waati ye waati min kɔni ye olu ma nin jɛkuluba in Cisse yi u bɛ se ka lafiya cogo min na fɛn min ye denfa ye n'o bɛ Musafa Dunbiya ko fɔ a y'a jira k'a fɔ k'ale kunnawolola a kunnawolola sabu ka d'a kan ko jɛkuluba min filɛ ale yɛrɛ tun b'a la sabu ale ye jɛkulu in dɔ ɲinɛ y'a san 26 ye ale yɛrɛ tun bɛ Cisse yi kɔnɔna na Musafa Dunbiya a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye dɔwɛrɛ tɛ bibi na ka n'a ye olu kɔfɛ ale bi denmisɛnw kɔni b'a la k'a ta k'a yanga k'o y'ale kunnawolo kosɛbɛ k'ale fana sugandi ni k'ale kɛ nin kɛnɛ in denfa ye k'o sɛbɛkɔrɔ jara ye a b'o waleɲuman dɔ foli fana kɛ a ko lɔgɔliso fɛn min ye kalanso ye o ye diplôme caman d'ale ma a ko nk'ale ka ɲɛnamaya kɔnɔ Cisse yi ayiwa baara ye min ye ale ye a k'o ye fɛnba ye dɛ a y'a jira k'a fɔ maaya fɛn caman bɛ yen ale y'o dɔn k'a to Cisse yi la ko caman bɛ yen dɔnniya caman bɛ yen ani fɛn min adamadenya yɛrɛ taabolo sigida lakanaw ka taa se fɛn caman ma ale y'o bɛɛ lajɛlen dɔn i ka dɔn nin jɛkulu in kɔnɔna la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a kumana i ka dɔn Jeune Chambre Internationale ɲɛma i ka dɔn a kumana ye a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ ladilikan di a ma k'a jira k'a fɔ n'i kɛra ɲɛmaa ye o ye doni de ye doni min n'a ka girin i kan k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen la ka doni in da min kɔni b'a to a kan ka se yɔrɔ min na ka taa se o yɔrɔ la a ko tiɲɛ don sugandili ye tiɲɛ ye nka baara fana i ka wuli k'i jɔ k'i cɛsiri sabu danaya min mana da i ka dɔn jako de ko minɛn fa a kɔni ayiwa o ladili kumaw bɛɛ lajɛlen ani o jijali kumaw a y'o ɲɛfɔ i k'a dɔn ayiwa Jeune Chambre Internationale a ma ɲɛmaa ye min sugandira a y'a jira k'a fɔ ko san kelen de b'a bolo ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ sabu ni san banna a bɛna lajɛ baara tɛmɛna sira minnu fɛ baara kɛra kɛcogo min na olu bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛdɔn fana a y'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u jija u ka baara ɲuman na Jeune Chambre Internationale i ka dɔn olu de ye denmisɛnw ye olu de ye sifinw ye jamana jigi bɛ olu de kan olu kan ka wulikajɔ de kɛ min kɔni b'a to seko ni dɔnko ka taa se an ka sigida lakanani ma o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ka dagu kuma min na fɛn min Musafa Dunbiya ale min ye denfa ye ale kɔni ye o laseli de kɛ o fana fɛn min Jeune Chambre Internationale ayiwa a baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra san kɔnɔ baara minnu bɛna kɛ jɛkuluba min sigira n'o kɔni ye ayiwa lajɛba min kɛra n'o ye Assemblée Générale ye ka se ka ayiwa san 2023 baaraw bɛɛ lajɛlen ayiwa k'u dantigɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra a ɲinɛnda ɲɛma u k'a ma ko Yaya Jarasuba denfa o kun ye Musafa Dunbiya ye nin kun ye sɛbɛn ye Bala Sumala Tarawele ka sɛbɛn kun don an y'a bɔ l'indicateur du renouveau n'i y'o bila an doit ni indicateur bila ne bɛ la lettre du peuple n b'ale ta maa minnu bɛ yen n'olu kan ka sugandi min ye i ka dɔn constitution awa min ye an ka jamana sariya sunba i ka dɔn o jɛkulu min n'o sigira min ye kodɛm kɔni olu ye jateminɛ kɛ k'a fɔ awa min ye k'olu kɔni janfara cadre fɛ kodɛm olu y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni janfara an dɔn awa min ye an ka jamana bi a kɛn bɛ sen nɔ kunbere nɔ min ye a kɛn bɛ k'an bolo da ɲɛ la ni ka taa ngolo lajɛ an dɔn o de kɔnɔna na awa ka dɔn kodɛm olu kɔni ko awa min ye olu kɔni balala k'a ye min ye awa ka dɔn commission kura min sigira n'o bɛ tali kɛ an ka constitution na maa dɔ bɛ o tɔgɔ bɛ ni jɛkulu in na n'o ye Amadu Aya ye Amadu Aya n'ale section koro o maa ɲɛmaa ye ngo a tɔ kɛ bɛ Babugu ni ka dugu yɔrɔ ko ye anon min ye Amadu Aya olu Amadu Aya dɔ in dɛ min ye nin ye Amadu Aya dɔ de ye min ye politiki maa do an dɔn olu balala aw ka dɔn k'o tɔgɔ ye jɛkulu ye aw maa minnu sugandira min ye aw ka dɔn kodɛm a maa ɲɛmaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kodɛm olu ye wulikajɔ sanga ani waati k'a jira k'a fɔ aw min ye transition ye k'olu tɛna ye a foyi la min ye k'a dɔn awa min ye kodɔn n'a maa ɲɛma o ye Fuseni Amiyɔn Gine olu kɔni ko awa min ye janfa taara k'olu sɛgɛrɛ min ye cadre d'échange des partis politiques et regroupement des partis politiques pour une transition réussie min ye k'e bɛ se ka maa ka maa sugandi cogo di mais CV ma bila ka taa e bɛ se ka maa ka maa sugandi cogo di min ye sarangama kɛ awa k'a dɔn a ka parti la n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye tiɲɛ yɛrɛ la nin min filɛ nin ye awa o ko abada olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu tɛna ye foyi la min ye kabini bandaw ka waati ni a fɔra ko ka sɛbɛnw bila ka taa ni ka sɛbɛnw bila ka taa olu kɔni ma sɛbɛn bila ka taa olu ma sɛbɛn bila ka taa fo ka na se bi ma
n'a fɔra Hussein Amion Gindo ka fɔla n'a fɔra k'olu bɛ u ka maa tɔgɔ ye nin na k'olu kɔni jigi tigɛra o dabali banna a ka maa ɲininka fɔlɔ dɛ a k'a ka maa ɲininka Tarima b'a mun ne bisimila ka tɛmɛ n'a ye n'a fɔra ko minisiriya parti ɲɛmɔgɔ bɛ taa minisiriya la nka ni tɔnden dɔ taara k'o ka ye nin place la ɲɛmɔgɔ b'a ko m'i ka sɛbɛn tigɛ dɛ waati fitinin di yan n'i ye jɛkulu ye k'u bɛ fara fara ɲɔgɔn kan jɛkulu minnu hakilina tɛ kelen ye minnu yɛrɛ tafa tɛ kelen ye fiyewu n'i k'i b'o ɲaami o ka gɛlɛn o min bɛ fɔ dɔrɔn kab'olu b'u ka jɛkulu in sigi n'i ye jɛkulu in yɛrɛ jɛkulu fɛn fɛn farala ɲɔgɔn kan k'a sigi n'i y'u lajɛ o si taabolo tɛ kelen ye aw tɛ se ka ɲɔgɔn faamu o la o tɛmɛ ni sɛbɛn ye tɛmɛ n'a ye kabini ne socialistes ni libéraux ye an ka taa sa front commun o de ka girin o ma o an ka taa bɛn an dɔn bisimila min ye kabini bandaw ka waati k'olu badabada olu ma sɔn ka jɔyɔrɔ ɲini olu ma sɔn aw ka dɔn transition ka foyi min ye olu ɲima yala n'a fɔra k'a fɔ k'olu ka maa dɔ o tɔgɔ ka taa ye nin na k'a sɔrɔ a ma ɲini k'a sɔrɔ aw ka dɔn olu ma wuli ka jɔ k'a nɔfɛ olu ma CV bila ka taa min ye tiɲɛ yɛrɛ la nin ko min filɛ nin min ye aw ka dɔn ko fɛn o fɛn mana kɛ nin jukɔrɔ k'olu kɔni n'a ɲɛɲini k'a dɔn min b'a ko la Ala k'an kunna diya nin sɛbɛn a ye nin bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'u b'a wele ko la lettre du peuple n'i y'o bila Yusu n'i ye fɛn fɛn ye namakɔrɔ nɔfɛ dibi la kana ɲininkali kɛ a yɛrɛ denw don sɛbɛn da k'a ma ko le républicain Rodugu Njɛkɔ ani Foroba Ɲada bɔ ko 625 ye nin ye i k'a dɔn ayiwa min bi taama ko fɔ a bɛ o de ko fɔ fɛn min ye Musa Faki Mahamatu n'o bi farafina ka kelenya tɔnba Union africaine o maa ɲɛmaa ko fɔ a na an kun bɛ tile 3 taama anw ka jamana kɔnɔna la kana an ka jamana maa ɲɛmaaw kuma ɲɔgɔnya faranjɛla fanga fana ni ka n'u lajɛ taabolo bɛ cogo min na k'a ni nimisi wasa bɔra yan k'a ni maa minnu ye ɲɔgɔn ye k'a kɛra kunnawolo k'a kɛra nimisi wasa ye fɛn min ye tarata ye janvier kalo tile 31 fɛn min ye transition maa ɲɛmaa jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita i k'a dɔn a ye maa min bisimila o kɛra Musa Faki Mahamati ye ale min ye farafina ka kelenya tɔnba Union africaine o maa ɲɛmaa ye bibi na na an kun bɛ i k'a dɔn lɛri 72 o baara la jamana in kɔnɔ n'o bɛ tile 3 ko fɔ i ka dɔn a bɔlen a ye laseli kɛ a ye kuma caman fɔ parce que b'a y'a jira k'a fɔ sa tile 3 baara min n'a nana o la ani jamana maabaw u ye ɲɔgɔn ye fɛn min ye i k'a dɔn ntɛnɛn ye ani ministre affaires étrangères Ablaye Diop u ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye kɔnɔna la Musa Faki Mahamatu a nisɔndiyara kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ ko faranjɛla fanga ye baara minnu kɛ faranjɛla fanga a ye koba minnu kɛ a da sera olu ma k'a jira k'a fɔ k'an bɛ ka sira minɛ k'an bɛ ka taa k'o ɲɛtaa k'a b'o fo k'o waleɲuman dɔ fana kɛ fɛn min kɔni ye Mali ye k'an bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni ɲɛtaa sababu la n'i ye Musa Faki Mahamatu ta k'a lajɛ a y'a jira k'a fɔ k'a nakun dɔwɛrɛ tɛ koyi a nana ka na Mali yɛrɛ de lajɛ ka na lamɛnni kɛ ka filɛli kɛ k'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye an bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye i ka dɔn farafina gun ka yan ayiwa ni gɛlɛya ye Mali sɔrɔ a bɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ko nka k'a ye min y'a ɲɛ la k'o bɛ maa jigi fa k'an bɛ ka ɲɛtaa sabati n'i ye nin ko in ta k'a lajɛ a nisɔndiyara fɛn min ye maa 49 min n'olu minɛ ne tun bɛ an fɛ yan Côte-d'Ivoire la olu ko laban cogo min na a y'o foli ta ka maliden kelen kelen bɛɛ sɛgɛrɛ ka tila ka jamana ɲɛmaa sɛbɛkɔrɔ fo o la kosɛbɛ ko nin bɛɛ lajɛlen ye wale ɲumanw ye min bɛ bɛn ani kelenya ko fɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'i y'a fana lajɛ ko a jigi bɛ min fana kan o ye bɛnkan sɛbɛn min n'an bɔra n'o ye Algérie san 2015 o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dabu cogo min na i k'a dɔn a y'a jigiya k'a fɔ ko o baaraw bɛɛ lajɛlen fana bɛna kɛ Musa Faki Mahamatu fana a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn ayiwa k'an ka wuli kana kokura ka na lajɛ ale bi Mali yɛrɛ a faranjɛla fanga ko bɛ danga min na i k'a dɔn k'a bɛna o fana lajɛ a y'a jira k'a fɔ ko nin ye ale yɛrɛ nako sabanan ye yan ko nka k'a ye min ye sen Yusu ko bɛ maa jigi fa Fasirike b'a ye mun fana fɔ tuguni a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye i k'a dɔn baaraw ye k'a bɛ ka tɛngu ɲɔgɔn na dɔɔni dɔɔni ani Ablaye Diop ka ɲɔgɔn ye tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye premier ministre ye ani gouvernement dafalen o fana ye ɲɔgɔn ye o ɲɛmaaya tun bɛ premier ministre bolo Sogɛl Kokala Mayiga o baara fana kɔnɔna la fɛn min ye an ka fanga ɲɛmaa ye n'o bi Sogɛl Kokala Mayiga ko fɔ ale kɔni y'a jira yɛlɛmabolo minnu kɛra lakanako ta fan fɛ ani fɛn min ye baara minnu bolo d'an bɛɛ kalataw nata la o y'o sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen bɔ k'o jira a la ka b'o kɔni kɛra o sɛbɛnkɔrɔ diyara ye kosɛbɛ Musa Faki Mahamatu a kɛlen k'o sɛbɛnw da k'olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ a nisɔndiyara a mugurila a y'a jira k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni ale nisɔndiya nin bɛ sɔn sama bɔ sabu ka d'a kan Mali maa ɲɛmɔgɔ bɛ ka baara min kɛ bi ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛtaa de ko fɔ
Musa Faki Mahamato o fana tɛmɛnen kɔfɛ ani ɲɛmaaba yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye Colonel Assimi Goïta ano ye ɲɔgɔn ye u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye jamana ye a bɛ ka taa taabolo min kan ko taabolo ɲuman don a ye président fo ni k'a wale ɲuman dɔn fɛn min Assimi Goïta fana ye a fana nisɔndiyara kosɛbɛ a ye wale ɲuman dɔn foli caman da ni k'a sɛgɛrɛ k'a jira k'a fɔ olu nakun tɛ dɔwɛrɛ Mali bɛ se ka bila sen kelen kan cogo min na Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ani Mali ka bonya n'a ka karama bɛ se ka to a bolo cogo min na Mali fana ani jamana bɛɛ bɛ se k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na ka baara kɛ ɲɛtaa kadara kɔnɔ i k'a dɔn anw ka jamana ɲɛma Assimi Goïta a y'o kumaw fana lase ka kɛ ni ale bi a bɔlen a ye kuma minnu fɔ i b'a ye k'a fɔ Union africaine n'o bɛ farafina ka kelenya tɔnba ko fɔ fɛn min ye faraɲɛla fanga ye k'u b'a dɛmɛ k'a senkɔrɔma don min kɔni b'a to ale bi wotew ka se ka na fɛn min kɔni ye jamana ɲɛmaa ka sugandi démocratie kɔnɔna la k'o kɔni min kɛ sababu ye ka bɛɛ lajɛlen kɔni lafiya Musa Faki Mahamat ko yan'a ka taa k'a y'a jira k'a fɔ ko a nimisi wasara a jigi fara il part rassuré o jumɛn ko animisi wasara awɔ ni mun ye sɛbɛn ye an y'a a gi Wusogodogo ka sɛbɛn kundo an y'a salo ka bɔ le républicain le républicain ni y'ale bila en doit un indicateur de renouveau ne b'ale ta min ye ko la situation sous le contrôle du DG Amadou Konate nin tɛ dɔwɛrɛ min ye aw ka dɔn chèque ko dɔ bɛ mais aw ka dɔn nin ko min filɛ nin tiɲɛ yɛrɛ la ko maaw kɔni bɛ ka nin kuma fɔ nin chèque ko in kuma cayara nka min ye douane aw ka dɔn maa ɲɛma k'a ka nka min kɛ aw ka dɔn a solila k'o kɛ min ye Amadou Konate nin ko in a kɛra Kati chef de section recherche Badi Mahamad ale kɔni bɛ nin jɔyɔrɔ in na kabini san 2018 min ye a kɔni u ye a bolo bɔ baara la i k'a dɔn a bolo bɔra baara la min ye inspecteur général Amadou Konate i k'a dɔn ale kɔni a bolo bɔ baara la Antoine ni waleya min filɛ nin i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye jateminɛ kɛ ni i bɛ se k'a fɔ an ka douaniers min ye olu kɔni bɛ wuli ka jɔ kɛ sanga ani waati walasa anw ka jamana jigiɲɛba n'o ye trésor public ye aw ka dɔn ka nafolo dasi a kɔnɔ o tɛ taa baara kɔ o tɛ taa timinandiya kɔ wa o tɛ taa ko ɲɛɲini kɔ o de kɔnɔna na aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la nin ye chèque dɔ ye chèque min filɛ nin ni awa ni maa kofɔlen i ka dɔn ani Sonatam ni ɲɔgɔn cɛ nin chèque ye awa société nationale de tabac et aliments du Mali min ye aw ka dɔn chèque min ye ko a kɔni awa ko ɲagamina douane na ani aw ka dɔn Sonatam olu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Kati douane Kati yɛrɛ ale bɛ Kulukoro région fɛ ko in a yɛrɛ kɛra cogo di min ye tiɲɛ yɛrɛ la maa dɔw ka fɔ la aw ka dɔn service min bɛ n'o ye recherche ye Kati olu kɔni y'a jira k'a fɔ Badi Mayiga n'ale aw ka dɔn tiɲɛ ale min bɛ kɛ sababu ye ni ka taa ni aw ka dɔn nafolo ye Kulukoro trésor la min ye ale kɔni ma dɔwɛrɛ kɛ dɛ k'a kɔni chèque ninnu a y'u scanner o ti dɔwɛrɛ k'u ja ni k'o ta nka i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la chèque aw ka dɔn a nafolo a ma jigin min ye douane ka jigiɲɛ kɔnɔ a ma jigi trésor public trésor min bɛ Kulukoro a ma jigi o kɔnɔ min ye directeur général ale kɔni waati min na i ka dɔn ale ye nin ko in sɛgɛsɛgɛra a kɔni ye mission 3 wuli min ye aw ka dɔn olu ye taa ni ka segin kɛ ka taa nin ko in sɛgɛsɛgɛ u taara ka taa nin ko in sɛgɛsɛgɛ i ka dɔn u y'a kungo n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na ni ka na da aw ka dɔn min ye directeur n'o ye douane na maa ɲɛma ye ni ka na ko bɛɛ lajɛlen kungo n'a ɲɛɲɛ ko o bɛɛ lajɛlen da tigɛ hali bi sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na an dɔn ni sɛgɛsɛgɛliw aw ka dɔn olu minnu bɛ sen na o bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn maa dɔ bɛ yen ale kɔni ale bugunatigɛ dɔ n'a ko la dɛ n'o ye Mayiga ye min ye tiɲɛ yɛrɛ la aw ka dɔn min ye kabini o waati u ye enquête aw ka dɔn wulila k'u jɔ a fɛ u wulilen k'u jɔ a fɛ min ye maa min bɛ yen n'o b'a dɛmɛ nin ko in na k'o ye muso dɔ ye muso min aw ka dɔn n'a bɛ Kulukoro ale trésor la ni muso ye k'ale fana aw ka dɔn a ɲimɛ nin ko in na kabini waati min na nin ko in a bɛɛ lajɛlen dɔnna min ye u y'o muso fana u y'o bolo bɔ baara la Badi Mayiga o fana bolo bɔra baara la an dɔn aw ka dɔn min ye DG Amadou Konate a kɔni ko a tɛna nin ko to tan dɛ nin ko in a bi sɛgɛsɛgɛ de nin ko in aw ka dɔn a bi aw se fo ka s'a dan na ni maa o maa bɛ yen k'a fɔ e ɲiɲɛra nin ko in na an dɔn i kan ka ɲangi cogo min na i na ɲangi ten cogo la
mi ye nin ko ye a kɔni bɛ kiritigilamaw ka bolo kan a ko a sɛgɛsɛgɛli bɛ k'a kɛ min ye n'i ye jateminɛ kɛ i bɛ k'a fɔ awa min ye inspecteur Amadu Konate ale kɔni ye awa k'a dɔn a ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye waati min na u bɛ k'a lajɛ ni ka awa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la awa wari don jamana jigiɲɛba kɔnɔ dɔw kɔni bɛ olu bɛ k'a kɛ fila mɛru ye min ye awa k'a dɔn douane dengɛrɛgɛrɛnen min n'o ɲɛsinna awa denɲɔ ka don ma ministre min bɛ yen n'o ye ministre de l'économie et des finances a ye douaniers fo k'a sɔrɔ kɛ mun ye awa k'a dɔn u ye record min kɛ i k'a dɔn awa min ye o record a kɛra sababu ye min ye ko caman bɛ yen awa k'a dɔn ka jamana ye a tɛmɛ o kan dɛ min ye ko caman bɛ yen u ka wulikajɔ a ye wo caman datugu min ye a y'o foli ani tandi n'u k'o lase awa douane ma ɲɛma ma k'o lase douaniers ma nin ko kɔni bɛ yen an douane awa douane ma ɲɛma ale ko k'a bɛɛ lajɛlen bɛ fɛsɛfɛsɛ k'a kungun n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na ala k'an kunnaja o de n'ale ka fasire an y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ o de an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an n'a lajɛ ka taa munumunu salo kɛ sugu la fɛn min ye groupe commerce Ablega ani pharmacie Croix Verte an bɛ tɛmɛ yen fɛ ka sɔrɔ ka ngɔri kɛ Kati cercle la i ka dɔn monsieur le préfet Baba Kumanda Aruna Jara ani fɛn min ye madame Wologem Aminata Tal ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Kati cercle la Kati commandant sous-préfet préfet Kati préfet tɛ wa Mandangoroba Aruna Jara tɛ wa ndesani nde kuntu nana ɲa ye kunu a ko ma ka den ne ngo mbita an den kuntu nana jabe Kati Yusu Karamasi o bara Kati cercle mo an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ɲa Kati préfet Aruna Jara kan ka fo ba andan ne Kati gaye yaro an tɛna tanu to juru la kabina nana yɔrɔ in na a yɔrɔ in furan k'a jɛ baara baara bɛ yen n'a kan ka k'a ɲɛma n'a nana baarakɛyɔrɔ la a bɛ don bɛɛ kan ka bɛɛ ɲininka ka bɛɛ fo ka bɛɛ ɲininka k'o k'an ka taa cogo min na ani k'o k'an ka sigi sen kan cogo min a dɔn ɲɛmɔgɔya fɔra nka mɔgɔya fana bɛ yen yanni ɲɛmɔgɔya cɛ bisimila ala k'an kunnaja fana ni ɲɔgɔn ye k'a fɔ abila ye ko Baku ka fɔli dumanw b'an bolo yan i ye nin fɔ a ye a b'a kunkolo firifiri Yusu an ka don sɛbɛn la jamu de tɔgɔ sɔrɔ pati saka jamu de Baku kabako don wallahi don di wele donna diɲɛ yɛrɛ ye nin ye Yusu ne bɛ sɛbɛn da an ko ma ko l'indicateur du renouveau diɲɛ i ni kɔ i ni ɲɛ ye l'indicateur Boko Basaba n y'a fɔ 721 i ka dɔn min ye an bɛ taa Fanakaw fɛ yen Fanakaw fɛ a ko gɛlɛyara kosɛbɛ sabu ka d'a kan a bɛ san caman bɔ kunkolotigɛ ko ani maafa jugu Fana a ko gɛlɛya mɛ nka kɔsa in na nɔ bɛ ka bɔ ko la hali n'o y'a sɔrɔ baara bɛɛ lajɛlen ma ban nka ko sigasigana maa kɔni bɛ yen tɛgɛ da mɛ min kan i ka dɔn sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sen na a ko bɛna se ka ɲɛdɔn cogo min na fɛn min ye nin ko in ye ayiwa a jirala k'a fɔ Fana dugu kɔnɔna la ko caman kɛra maa dɔ minɛ na kɔsa in na ko Alijuma Jibo i ka dɔn Alijuma Jibo ko a yɛrɛ jɔra la k'a fɔ k'a ye maa 11 golo tigɛ maa 10 o kɛra fana ko maa 1 kɛra Bamakɔ walasa maaw kana to kunnasiri la fɛn min kɔni ye kunnafoni baro dɔ o nana sigi sen kan min b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ procureur min bɛ i ka dɔn Fana tribunal la n'o bɛ Bubakari Musa Jara ko fɔ fɛn min kɔni kununko araba ye ale ye barodalasigi kɛ ka se ka kunnafoni di kɛ ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ka se ka bɔ kuma la mɔgɔw ka se ka bɔ kunnasiri la a ko n'i y'a lajɛ fɛn min ye nin ko in ye a kɛra sababu ye dugukɔnɔmɔgɔw kɔni olu ka da u ka finitigiw la kosɛbɛ u ka da kiiritigilamaw la sabu ka d'a kan ni kunnafoni bɛ di mɔgɔw ma ani wulikajɔ bɛ kɛ ni nɔbi ye baara la i b'a ye k'a fɔ sigidalamɔgɔw ani ɲɛmɔgɔw u b'i bɛn kosɛbɛ maa min kɔni minɛna a yɛrɛ y'a bɔ a da kɔnɔ k'ale de y'a kɛ nka kiiri n'a taabolo don sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na kunnafoni bɛɛ lajɛlen dira kununko n y'a fɔ fɛn min ye i ka dɔn lajɛba dɔ ye n'o kɛra ayiwa kuma talen min kɛ fɛn min ye procureur ye i ka dɔn ayiwa a ye kuma caman fɔ nka yanni a ka se o ma monsieur le maire ka bɔ Fana commune na Abdulaye Kulubali ale kɔni ye foli ni tanu ni ta ani k'an ka finitigiw sɛgɛrɛ k'an ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛrɛ olu minnu bɛ an lakana tuma ni sanga bɛɛ lajɛlen na a ko fɛn min ye i ka dɔn sigidalamɔgɔw fana ye olu fana ka foli bɛɛ sabu ka d'a kan nin baara in tɛ se ka sabati fiyewu ni bɛɛ lajɛlen min sen don a la procureur yɛrɛ don a ye mun fɔ dɛ procureur y'a jira k'a fɔ k'a bi waati jan bɔ damakasi sɛbɛnw n'o ye plainte kɔni olu caman kɔni bɛna di ale ma k'a jira k'a fɔ de ko maa dɔ kandi kɛra walima ko maa fa jugu dɔ k'o kɛra o kɔni kɛra wale min ye mɔgɔ hakili sɛbɛkɔrɔ ɲaami kosɛbɛ o fana n'i y'a lajɛ fɛn min ye sigidalamɔgɔw ye
u y'a jira k'a fɔ kunnafoni kan ka di bɛɛ lajɛlen de ma mɔgɔw kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka jateminɛw de kɛ min b'a to faamaw fana ka baara bɛ se ka nɔgɔya o fana jɛkulu dɔ nana sigi sen kan ko ma ko commission k'o bila sen kan i k'a dɔn fɛn min kɔni ye kɔlɔsiliw ni sɛgɛsɛgɛliw ni kunnafoni ɲuman diliw ko n'i y'a lajɛ maa min minɛnen filɛ nin ye k'a yɛrɛ tun bɛ yaala fana dɔw kun ko kunkolotɔ dɔw k'a kunkolo man ɲi sabu a bɛ wale minnu kɛ a n'a bɛ fini minnu don a n'a bɛ yaala minnu kɛ mɔgɔw y'a jira k'a fɔ k'a n'a kunkolo tɛ ɲɔgɔn fɛ ko fatɔ don a ko n'i y'a lajɛ fana kun kɛra yɔrɔ ye yɔrɔ min ni mɔgɔ sɛbɛkɔrɔ siranna ɲɛ kosɛbɛ sabu ka d'a kan walejugu caman tuma bɛɛ i kuma mɛn k'o kɛra nin yɔrɔ in na a ko n'i y'a lajɛ ko fɛn min kɔni ye maa min minɛna nin ye k'a yɛrɛ kɔni ye a bɛɛ lajɛlen fɔ k'a ban a ye baara minnu kɛ maa 11 k'a y'olu kunkolo tigɛ tangara fana kelen k'o kɛra Bamakɔ yan i k'a dɔn a y'o ɲɛfɔliw fana kɛ min fana ye brigade territoriale gendarmerie mɔɔw ye commissariat de police fana olu fana y'a jira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sen na min b'a to nin ko in yɛrɛ bɛ se ka dagu maaninfinw bɛ se ka lafiya cogo min na ni k'u hakili sigi u sigiyɔrɔ la i k'a dɔn o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛra fɛn min kɔni ye procureur ye a ye baara min kɛ kununko k'a kɛra baara ɲumanba ye sabu ka d'a kan kuma ni sanga bɛ ka kunnafoni di sigidalamaw ma a bɛ kɛ sababu ye baara bɛ hakɛ min na u ka se ka dɔn a bɛ kɛ sababu ye ka mɔɔw fana hakili sigi min kɔni b'a to u bɛ se ka da u ka kiri la u bɛ se ka da u ka lakanabaaw la cogo min fana na a ko n'i ye nin ko in da k'a lajɛ Fana ko yɛrɛ n'a kuma kun fɔra i ye a tun bɛ gɛlɛya kosɛbɛ n ko denmisɛnnin ma fɔ ka Fana don dɔnkili la ka Fana don dɔnkili la kunkolotigɛ ko la Salifu ye tɛnɛnba kunkolo a y'a kunkolo tigɛ sagana a ko n'i ye nin lajɛ fɛn min kɔni a m'a tigɛ a da o da la maa caman kɔni bɛ k'i yɛrɛ ɲininka ko fɛn min ye maa min ye nin baara in kɛ yalima nin kɛra kun jumɛnw na a n'a hakili de bɛ ɲɔgɔn fɛ wa nin ko in bɛ danga min na nka don n'a nataw la procureur filɛ ka baara min kɛ nin ye nin bɛ kɛ sababu ye ko kura wɛrɛ minnu mana bɔ a la ka mɔɔw wele ka mɔɔw kunnafoni ayiwa fɛn kɔni ye sigidalamaw ye u ye procureur fo ka finitigiw sɛbɛkɔrɔ fo ka jamana ɲɛmɔgɔw fo sabu ka d'a kan baara min kɛra k'a kɛra baara ɲumanba ye nin kun ye sɛbɛn ye Adama Jabate kun ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan ale de y'a fasiri ano ni o bila min ye awakado Miroir Hebdo awa min ye boisson dɔ bɛ yen boisson laginɛkaw kɔni ko a ti don olu fɛ wa a ti min olu fɛ ko yalima Mali ta bɛ cogo di ɲininkali tɔ min o sigilen don min ye awakado laginɛ n'o y'an kɛrɛfɛ jamana ye direction générale de l'office national de contrôle de qualité n'o ye ONCQ olu kɔni ye awakado sariya bolo dɔ ta min ye awakado tiɲɛ yɛrɛ la boisson dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko J24 heures énergie J24 heures énergie ko mun 24 heures énergie n'i y'a min heure 24 a bɛ yuguba a bɛ yuguba o énergie ko da ye mais min f'i ɲɛna o kɔni ka courant de i wolo kɔrɔ sa ye les 99% de boissons énergétiques a nɔ ko ma nɔgɔn dɛ 24 heures énergie ayi o kɔni o so kutigɛlen ye anon min ye directeur général min bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na olu kɛlen ka sɛgɛsɛgɛli kɛ min ye tiɲɛ yɛrɛ la anon fo ni nin ɲɛfɔ il a été détecté un taux très élevé de l'acidité o tɛ acidité kɔni bɛ kumuya de ko fɔ o bɛ kumuya de ko fɔ ana kɛ ni kumuya dama tɛmɛ n b'a la kɛ ni fɛn kumuya dama tɛmɛ a bɛ nka fɛn min fana y'a kumu o ma fɔ an ye dɛ anon min ye tiɲɛ yɛrɛ la boisson min filɛ nin n'o ye 24 heures énergie ye min ye aw ka dɔn hakɛ min kan ka k'a la o tɛmɛna 6 kan ka taa bila 6 n'a kunkan fɛ 75 la Mali la min ye tiɲɛ yɛrɛ la anw ka jamana kɔni kɛ bɛ ba tɛmɛsira ye min ye boisson énergétique a caman kɔni b'an fɛ yan bɛɛ lajɛlen bɛ na n'i ta ye bɛɛ lajɛlen bɛ kunkan bɔ i ta la ko nka a ɲuman de man diya min ye aw ka dɔn a boisson énergétique dɔw bɛ yen an doit ni tiɲɛ yɛrɛ la k'olu kɔni n'i y'olu min an doit ni awokado dusukun de bɛ se ka panbani daminɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen an doit ni awokado tiɲɛ yɛrɛ la a bi kɔnɔbara kalaya awokado min ye waleya dɔw bɛ yen a kɔni k'a b'o ta ko i sɛgɛrɛ dɔw yɛrɛ kɔni b'a min k'a na galabu kɔnɔya don ko n'i y'a min k'a b'i kɔnɔ kɛnɛya i kɔnɔ kalaya o ma se fɔlɔ o a sɛbɛn fɛn min kan ko énergie anon dɔw kɔni b'a ta u yɛrɛ galabu kɛnɛya kama dɔw yɛrɛ fana b'a ta a k'a dɔn fɛn wɛrɛ kama attention ko a laban ayiwa Murakɛ i da ka di dɛ Murakɛ o tuma ko dɔw bɛ yen n'olu fɔra
ma ko ni bi hakili de jakabo kuma de be prepare la tige eko ki ba ta ka bi galabu kenya ka be ta fenwere kama ne gongo e mu venyi ma kuma jugu ko nfo amrange fe no be olu nini watemene sebe ma to olu fo amrange ibrahim na temene sebe anon mi aw ikado ni ngoy bismillah anon aw kado tinyere la ma munu be noye anga awa ma doye nonu be sikasakale ngoy na ko aw kado ma chamambe olu ko ni ajra ka fo mi jamana deun olu ka keneya o de yuande mi wuli ka joka ke kabini surambiye ka duguje mi jamana denw olu se ka lafiya jogo mina jamana denw olu kana fendo fe min be ka so we ka do aw mi ka tieni do u ka keneya la o de ko nan nasa mi aw ka do ko keneya ko tasira do koy o ni mi flene ko wuli ka ke jona ka laje fe munu be no bi to talike abwaso energetic nuna ka fese ka laje ni munu ngai o ka fera nga jamana kono ngani munu mai o ka bwanze na re note adobe ko kulusi jalala goshi anana wolla se mama de ali ga bo te lamiche balaka bi kolongo no mo o malati su neko boisson ereo mali kono ala ya laja ala ya mali on laja mi boisson do fie anafa ka bo far koloma bi manvi kenya wa kan yusu minute fla ibi boisson mi ibo do dableni ani nyamaku ngo ka dableni tugo ka bla barada kono ka sigi tasuma ga wal magazi ka bete minute duru ka ayi o dableni nywana boisson me dugo kolo saver mais si ça rencontre banu no ube dableni ani nyamaku de sigi adlani produit foitala basite sugaro ana fengo ana ni tarani ko kiba fla nya kamine fe web se ka dableni ani fembe so ngore na budol mi bulo koro tani de ibe ka ay mbegi jini ngade odoa jido o mi ngbe bulo so ngone o jido be ngono ngonde ji kwanza no be ngono ngonde no te jarla ko kafe kamna la ka nda momi ay ibura ka boso mi bosa be ngono ngode mi bulo so ngode ay o ma tene ka refere yo fe ngono baraka kala mo budul nyi kanye ba fe no kono baraka kala wa anga me sebe bla wa nya bla bismillah ni sebe mla ne be sebe nda libi l'indicateur du renouveau ika do mo ta eteliala fe minye aywa amita ejoila ka ofe joila foka tabla bugunina oluko ne wulika jo badege kala je bake fe mi kare janvier kalot le mugane konondo ka folni wala nyumando ta ani sengoro madondo ta ninga franjela fanga ninga o segre je kulu mbe nu kama ko collectif e ban ko strako oluko ne ni laje ba ndeke wala nyumando laje ba ka sababu yake sira mimbe na bi bo joila kata masigi kwale kebila aywa ko jamana nyemo ya sebengo ninga sebendia francisca la ko mako validation du projet de bitumage de la route nationale RN30 joila masigi kwale ikado sebengo amene kuno na kaseka sebendia conseil des ministres la ka dira ka fo asugu blongo ana baraw ka benga ka songama a fem ngone joila ka uye asebe korojara uye ko sebe la jeba okera kaseka franjela fanga moku sengoro madondo femi laje nye ikado ibata ka laje sa akoni ngera ikado laje bele baye masiki ka ofe ako ni nyema ya me mami mulado kama o yesu prefe baba pumanda ka wa masiki ikado femi ngone politique ma nyema oni sigala ma nyema numbela jele mekeneka femi ni sara ko yi asugu blongo yi fama oruka benge aka ba kra sababu ye ngolu ni soja ko sebe sabu ni ngoy mena sena uya keleke ka wulika joke ko nga ko transition mo flen ye kana ko sebendia ka waleya ibaye ka foko be jawu ko sebe sebendi ale mi vleni ye obita bange wali ale la obana luka puma ko de dore olu se minyi o wala nyumando de ye ay wasigala ma be ka boka na wala nyumando ani se ngoro madondo taninga franja la fanga ngo segere collectif e bani ko srako femi ngoni ni mbara nye obela jele de kara kwa bi sanja mambo femi ngoni ye ikado ni mbara maseka sinzoro na femi nye franja la fanga e transition olu fleni ye kana ko bake ni nye no sebe nyere ninga asebendia femi pmai demisen olu togola joila marala Sheikh Abu Jara ale ko ne ajira ka fa kuna wolola aniso jaledo atada wi pmai mi fo sabu kada ka ni mbara mbulu dame amena na kana sebendia ka songa maka bengaka ikaro ko ni o chien folo ku bi transition aywa fanga fo ninga o wale nyumando wa femi transition se ngoro madondoli ubo ke fokata o fana dagu femi president d'honneur collectif ikado no onyema Yusuf Aidrai
Yusuf Aidara ale min ye président d'honneur ye Bani ale fana ye kuma ta Bani kuma min Haidara. kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko lajɛ ngun tɛ dɔwɛrɛ Ah. a kun de ye ka Furanjɛla fanga mɔgɔw k'u dɛmɛ u ka baara la Ah. sabu filɛ nin ye ka min kɛ olu ye Tiɲɛ. u t'a dɔn u b'a bila minɛn min kɔnɔ sabu ni nin sira in waleyara Mm. a bɛ kɛ sababu ye fɛn min kɔni ye sɔrɔ ye ka sigida ka a sɔrɔ yiriwa kosɛbɛ Mm. ani fɛn min ye Mali yɛrɛ ye ka caman fara a ka yiriwa fana kan Mm. a y'a jira k'a fɔ ko kun kelen de bɛ olu ka jɛkulu sigikun na koyi Mm. fɛn o fɛn ye Banikɔ ka ɲɛtaa ye Mm. fɛn fɛn kɔni ye olu ka yiriwa ye k'a b'o baara de kofɔ Mm. fɛn min ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye Mm. k'a bɛna kɛ sababu ye ni ka Mali yɛrɛ k'a ci k'a bila i ka dɔn jamana caman na Tiɲɛ. wa sigidalamaw ni k'olu lakana Mhm. nin kun ye sɛbɛn ye Mm. Adama Jabate ka sɛbɛn kun na an y'a bɔ l'indicateur du renouveau Antoine n'o bɔra ye Mhm. ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ne m'a ta Nouvelle Horizon O bɛ ye ɲɛ. Antoine tiɲɛ yɛrɛ la commune kati min ye o tribunal o kɔni u ye awɔ ka dɔ kiiri kɛ kiiri min n'a bɛ anw kɔrɔkɛ ko fɔ n'o ye Dunbi Fakoli ye Dunbi Fakoli Antoine kɔrɔkɛ do koyi bisimila Lamini Dunbiya n'u b'a wele ko awɔ Lamini Dunbiya n'u b'a wele ko awɔ ka dɔ kɔlɔkɔtɔ min ye Abubakar Keita Naman Dunbiya Salifu Dambele Ja Karija Traore alias i ka dɔ Manaka Antoine ma wɔɔrɔ olu kɔni a waati la olu kɔni minɛna awɔ ka dɔ k'u bila awɔ kiiritigilamaw ka bolo kan min ye tribunal la commune 4 n'o ye i ka dɔ u ka kiiri kɔni o kɛra awɔ min ye maa min bɛ yen n'o ye premier vice président au conseil islamique du Mali ale tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Imam Ibrahim Kontaw ye Antoine i ka dɔ kiiri maa min bɛ yen n'o kɔni kun bɛ awɔ ka dɔ ma kofɔlen min ye plainte kɛ maa min tun bɛ olu ka solonadonna ye o ye maître Muntaka Tale i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn o kɔni u ye jalaki caman da min ka maa kofɔlen ninnu awɔ ni k'olu sɛgɛrɛ nka maa wɔɔrɔ ninnu u nana ka n'olu bila min ye awɔ ka dɔn Fakoli Dunbiya Dunbi Fakoli i ka dɔn awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la u kɔni u ye ale minɛ k'a don bɛrɛ la min ye san saba bɔ ɲɔgɔn kɔ Antoine awɔ ka dɔn ni min filɛ nin i bɛ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la awɔ ka dɔn min ye a maa min bɛ yen n'o ye awɔ ka dɔn maître Masi Ɲaga Ngakele Georges ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko bi awɔ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a ni bilali ka kan ko maa min bɛ yen n'o kɔni ye kuranɛ de ta ni k'o da senkɔrɔ awɔ ka dɔn a kuma yɛrɛ fɔ man di n'o ye Mamadu Danbele ni ka tila ka nin ta ka diinɛmaw sɛgɛrɛ k'u kan k'o de ɲini ni k'u tɛgɛ da o kan ni ka awɔ ka dɔn Dunbi Fakoli k'ale bila a ka taa kaso baasi tɛ a ka avocat kɔni y'o fɔ Antoine o tuma an b'a fɔ an kɔrɔkɛ min ye Ala ka a ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya amina ayiwa Yusu e ko an tɛ bi ta ɲɔngiri yan an ka ɲɔngiri yan